Limana on fɛn sɔgɔlen bɛ an na nin waati na an ka Joliba jabarani kan min ye Joliba TV ani Joliba FM lamɛnbaaw nin waati in kɔnɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli b'a ye kokura an b'a fɔ aw bisimila a ka kunnafoni gafe kan kunnafoni gafe min bɛ sigi aw ye ka daminɛ tɛnɛn ko juma don min ye a balimakɛ o de fɔ Amadu Jalo nka ka kɛɲɛ ni ko n'a ko kɛcogoya ye ale kɔni bɛ taama kunkurunin na donc nin dɔgɔkun na min ye a balimakɛ Musa Tɛnbine aw ni aw n'a cɛ walasa ka se ka gafe kɔnɔna ta ko o ɲɛfɔ aw ye donc o siratigɛ kɔnɔna na bi an bɛ se k'a fɔ gafew kɔni b'an bolo yan an bɛ se k'a fɔ gafe min ye l'indépendant ye l'indépendant b'an bolo yan non le pélican o fana b'an bolo kɔrɔ yan min ye soir de Bamako o fana bɛ an bolo kɔrɔ ka fara min ye l'essor ye o fana ye fasiriw kɛ o fana b'an bolo kɔrɔ ka taa Nouvelle Horizon ni gafe ninnu b'an bolo fo ka na canal déchaîné na ni gafe ninnu bɛɛ b'an bolo kɔrɔ sɔgɔmada in na ni ala sɔnna waati kɔnɔna na an bɛna lajɛ na an da sera ka min walawala aw ye bi sɔgɔmada in na an bɛna o ɲɛfɔ aw ye donc o siratigɛ kɔnɔ an b'a daminɛ n'an ka gafe min ye o ye l'indépendant ye l'indépendant ye fasiri min kɛ sɔgɔmada in na n y'a ye k'a fɔ jɛkili dɔ bɛ an bara Mali kɔnɔ an b'a fɔ min ma ko yɛrɛwolo debout sur les remparts ko o kɔni ye gafe sɛbɛn an b'a fɔ min ma lettre ouverte o min kɔnɔ o bɛ ɲɛfɔli kɛ ka kɛɲɛ nin waati na ni Ivoirien min ye Ivoirien ye olu ka cɛ 49 min minɛnen bɛ Mali kɔnɔ nka donc o siratigɛ kɔnɔ o y'a jira k'a fɔ nɛni min bɛ yen a kana kɛ sababu ye ka kɛ mɔgɔ dɔw ka baarakɛ minɛn ko ye sabula ka maaw bɔ u ka taabolo kan ka maaw hakili suɲɛ ko donc n'i ye jateminɛ kɛ olu ye maa mun ye olu bɛ walasa ka se ka kɔlɔsili kɛ walasa min ye furukufuruku a kana na don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa olu bɛ yɔrɔ min na olu bɛ tiɲɛ sira de kan olu bɛ kɔlɔsili kɛ ni walasa binkani yɛrɛ o kana se ka kɛ jamanadenw ani an dafɛ fɛn fɛn bɛ yen ko u b'u yɛrɛ dɔn farafinna kɔnɔna na ko donc o siratigɛ de kɔnɔ olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kɛɲɛ ni maa 49 min minɛna donc k'a ye k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ ko a jɛlen tɛ ka bɔ jamana an dafɛ dɔw da la donc o siratigɛ kɔnɔna na olu kɔni ye wulikajɔ kɛ walasa olu ka baara ye min ye ka se ka jamanadenw k'olu lakunu walasa min ye Mali jamanadenw ani Côte d'Ivoire jamanadenw olu kɔnɔ u sen don nin ko in na u ka to min ye ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ dama u ka se ka bɛn o sɔrɔ o la donc o siratigɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ o b'a jira k'a fɔ a hakili jiginna k'a fɔ ko o bɛ ni jamanaden filaw bɛɛ wele u bɛɛ ka se ka u yɛrɛ minɛ wa u bɛ u ɲini walasa bɛɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan sabula n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ ye jamana kelen ye an bɛɛ ye jamanaden kelen ye donc u b'a ɲini ko bɛɛ ka se i yɛrɛ la wa an kana na an yɛrɛ to maa bolo minnu bɛ ka don an hana hakili cɛ walasa ka se ka an bila ɲɔgɔn na ko sabula n'i ye nin baara ninnu lajɛ bɛɛ b'a dɔn nin ye maa juguw ka baara ye min ye an b'a fɔ impérialisme o kɔ ye ko fanga wɛrɛ min nazara impérialisme ka baara de ye nin ko nin ye ko n'i y'a jateminɛ ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ walasa hali ni mɔgɔ minnu bɛ lajɛli kɛ ka kɔlɔsili kɛ ko min ye nin ko minnu bɛ ka kɛ farafinna gun kan ko a dogolen tɛ maa si la surtout farafin ɲɛmaa dɔw bɛ yen ko n'i ye jateminɛ kɛ olu kɔni ye min ye nazaraw olu ka pion ye walasa ka se ka nin ko ninnu n'a ɲɔgɔnnaw k'u sigi a sen kan ko o de kama n'i y'a jateminɛ ko mouvement yɛrɛwolo o kɔni bɛ a ye hakili jigini kɛ ka welewele k'a kɛ k'a fɔ olu kɔni tɛna se k'u ɲɛ datugu nin ko fasuguya minnu bɛ ka kɛ an dɔgɔninw ani an balimaw walasa maa minnu bɛ k'o don n'u hakili cɛ ka se ka ɲagami don ka a ko ferege donc n'i ye jateminɛ kɛ ko ka kɛɲɛ ni jamana fila ye ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka se k'olu fara donc Adama Ben Jara ko ale yɛrɛ tilala ka min fɔ ko n'i ye jateminɛ ko ni jamana fila ko olu kɔni ye jamana min ye ko o ye fɛn bɛɛ tilan o ni ɲɔgɔn cɛ o kɔrɔ ye ko ka tabiya n'i y'a jateminɛ a bɛɛ ye kelen wa ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu yɛrɛ ko ni jamana fila nin kɔndannen don ka balo ɲɔgɔn na sabula n'i ye jateminɛ an ka fɛn caman a bɛɛ lielen don ɲɔgɔn na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ka kɛɲɛ ni baara ɲɔgɔnya ani taama sira ani balima siraw ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o bɛɛ ye kelen ko donc yɛrɛwolo debout sur les remparts ko o b'a ɲini
u b'a ɲini tuguni k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ anw ni Côte d'Ivoire bi bi in na kɔni an kɛɲɛnen don ka taa ni ɲɔgɔn ye ko donc ko k'a ye k'a kɛ ni cɛ 49 olu kɔni ka ko minnu bɛ yen ko k'a to yen jamana ɲɛmaa ninnu fila o ka a ko ɲɛnabɔ jamana sira fɛ min an b'a fɔ diplomasi sira fɛ ko donc ko olu fɛ ni jamana ɲɛmaa fila min ye diplomasi sira min taama olu yɛrɛ fɛ o bɛ se ka kɛ baara ye o bɛ se ka kɛ sira ye walasa nin ko in o ka se ka ɲɛnabɔ wa nin ko in o ka se ka sira sɔrɔ donc olu kɔntinu n'o sigi tuguni k'a lajɛ ko maa si ka don jamanadenw u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka fɛɛrɛ kɛ ka se k'olu u fara fara ni tun ye fasigi ye min bɔra Dawuda Sangare fɛ ka bɔ l'indépendant na bi sɔgɔmada in na o fasiri kelen min ye indépendant ye an bɛ se k'a fɔ IBC o YC ni kɔni ale ka fasiri ye ka kɛɲɛ nin waati na ni k'a fɔ min ye an ka Mali douanier ye olu kɔni ye cocaïne kilo 159 ani a murumuru 5 ɲɔgɔnna bonyakun olu kɔni ye o daraki min ye banbaci wala mun cɛ ni mun ye mɔgɔ jugu minnu bɛ nin trafic ninnu kɛ ko ni a wari jateminɛ ko a bɛ taa dɔ fo CFA wari miliyari 8 ɲɔgɔn bonyanku la ko n'i ye ko bɛɛ jateminɛ ko n'i ye jateminɛ ko min ye Kurumare douanier ye o kɔni y'a jira k'a fɔ o ye nin ko min kɛ nin ye koba ye wa ko nin ye fɛnba ye min ma deli ka kɛ Mali yɛrɛ ka histoire kɔnɔ k'a fɔ douanier ka bali ka nin fɛn suguya min ye nin drogue quantité suguya minɛ siɲɛ kelen o ma ɲɛ ko n'i ye jateminɛ nin ko bɛɛ daminɛna cogo di ko min ye chef de bureau de Kurumale ale ka kuma fɔli la ko a bɛɛ daminɛna utukalo tile 7 ko waati min n bɛ se k'a fɔ o ka bureau o de douane min bɛ Guinée ko o kɔni ye document dɔ bila ka na min ye mobili dɔ bɛ yen ko o kan ka tɛmɛ transit fɛ ko maa dɔ nana i yɛrɛ jira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka mobili marque ye Nissan ye patron n'i y'a jateminɛ KW2 immatriculé Burkina Faso ko a bɛ ka visa min ɲini o ye visa touristique ye ko agent douanier minnu tun bɛ yen olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko karisa ko nin min bɛ ka ɲini e fɛ ko e tɛna se k'o sɔrɔ k'i ka tɛmɛ douanier dɔ fɛ min bɛ formalité rempli donc min ye formalité transit ye ko formalité transit international des frontières ko k'o rempli ko donc ko min ye o tigilamɔgɔ ye ale y'a jira k'a fɔ a mako kun ma se o ma donc a ma sɔn o sira ma donc a taara ka sɔrɔ ka segin tuguni ka na donc ka tila tuguni ka o visa kelen k'o ɲininkali kɛ ko donc a yirala k'a fɔ ko agent dɔ y'a ta waati ye ka taa n'a ye ko mais ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye nin tigilamɔgɔ ye a y'a jira k'a fɔ musaka min fɔra ka nin déclaration kɛ ale tɛna se nin waati in na ka se ka nin ko ninnu k'o formalité k'o rempli ko tuguni a taara tuguni ko a tilala tuguni ka segin ka na donc ko min ye douane ko olu banna ka o gafe ninnu k'o d'a ma donc ko a taalen a ma na ko donc ko k'a kɛɲɛ ni o ye donc ko k'a ye k'a fɔ nin waati nin bɛɛ la a bɛ k'i sinsin k'a fɔ jagoya fɔ ale ka visa touristique nin sɔrɔ ko donc ko agent minnu tun bɛ yen comme guide par un sixième donc i n'a fɔ agent min tun bɛ yen ale kɔni y'i bisigi cɛ in ka nin munna a bɛ k'i jija ko a ka nin fɛn ninnu sɔrɔ donc ko olu fana donc ko a sigira o cɛ la donc ko n'i ye jateminɛ kɔ donc a ka intuition donc a fana ye kuma lase min ye chef de bureau ma donc o fana ye ko ninnu ko o sɛgɛsɛgɛ donc ka mobili min nana donc ka na o fana fɛngɛ donc n'i ye jateminɛ contrôle donc a ma o to jusqu'à olu fana tila ka transparent aucun signe suspect donc o y'a lajɛ nin ko in bɛ ka kɛ mais o ma signe donc tile 5nan donc en question donc n'i ye jateminɛ ko chef de bureau a fana y'a observé ka cɛ kɔlɔsi kosɛbɛ ka mobili kɔlɔsi kosɛbɛ o waati la a nana a ye k'a fɔ mobili kɔnɔna na ko min ye mobili bolila ye ko a tun ye fɛn dɔw to yen min ye mina personnel ye donc o de kɛra sababu ye olu fana ye nin bisigini kɛ walasa immédiatement olu fana y'u ka ɲɛmaaw k'olu lakodɔnniya donc o ye o fana ye fɛnw ta o bolo kan mais chef de bureau ale fana ye service
guichet de justice ani olu wele walasa o kana ka mobile in dayɛlɛ k'a dɔn min bɛ mobile in kɔnɔ donc o fuyete kɔnɔna na donc o nana sɔrɔ ko min ye o ye min sɔrɔ a kɔnɔ ko bidon 2 min ye 20 litres ye ani pneu secours ani pneu secours donc olu kɔni an bɛ se k'a fɔ olu sɔrɔla kɔnɔ donc o sɔrɔla ka a kɔnɔnafɛnw o y'o bɔ o waati la de o y'a constaté k'a fɔ ko o mobile in kɔni n b'a f'i ye o kɔni kun o ye mobile in fana a kɔnɔnaw fara o y'a sɔrɔ o waati la de o ye a kɔnɔna lajɛ o y'a sɔrɔ a kɔnɔ min ye birikɛti min ye 445 ɲɔgɔnna o ye a kɔnɔ donc min ye poudre blanche ye donc o tilala ka analysew kɛ bureau kɔnɔ de douane kɔnɔ ani laboratoire national de santé kɔnɔ na donc olu de y'a permettre ka confirmer k'a fɔ ko cocaïne de don à plus de 99% ko min ye cocaïne don ka taa fɔ fɛn min b'a la 99 ɲɔgɔn bonyaku wa n'i y'a jateminɛ ko qualité ɲuman de don donc min ye biriki 445 donc olu kɔni représentera donc k'a yira k'a fɔ nin waati in na kilo 159 ani murumako cocaïne donc n'i y'a jateminɛ a valeur bɛ taa fɔ miliyari 8 ɲɔgɔn bonyaku la donc douane kɔni ye nin de minɛ kurumade sira kan donc ka kɛɲɛ ni nin waati ye i bɛ se ale ka fasiri don nin waati in na ka bɔ min ye l'indépendant sɔgɔmada in kɔnɔ an bɛ taa canal déchaîné na canal déchaîné bɛ min fɔ sɔgɔmada in na a ka fasiri kɔnɔ n ye jateminɛ canal déchaîné b'a jira k'a fɔ nin waati in na min ye jalasago ye a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin waati in na min ye waati tɛmɛnen na jalasago dugu kɔni o kɔni tun kɛra sababu ye banbaci walew olu kɔni tun ye wulikajɔ kɛ walasa ka dugu in sɛgɛrɛ ko donc n'i ye jateminɛ kɛ o siratigɛ de kɔnɔ ɲɛmaw olu kɔni GTA kɛlɛtigi 2 kɛlɛtigi olu kɔni sera jalasago min ye jeridon kalo tile 7 san 2002 ko waati min o sera o ye patrouille kɔni daminɛ teliya la walasa patrouille olu ka se ka kɛ sababu ye ka se ka jamanadenw min ye jalasagokaw ye ka se k'olu hakili sigi ko n'i y'a jateminɛ ni GTA 2 kɛlɛtigi ko ale kɔni bɛna na a ka baaraw kɔni k'o sigi sen kan walasa min ye GTA kɛlɛtigi 2 min jiginna donc k'a fɔ ko ka o baara bɛna bɛn min kan ka banbaciw ka taa olu ɲini fo u ka dagayɔrɔ la walasa k'u ka dagaw k'o filenkolon ci k'u dagakolon ci ka sɔrɔ ka jamanadenw kɔni k'o lakana ko n'i ye jateminɛ ko min ye ni GTA 2 ye ko kɛlɛtigi ko a bɛna kɛ sababu ye fana min ye jamanadenw minnu bɛ yen min ye dugulamɔgɔ minnu bɛ yen min ye population olu ka se ka taa u ka se ka segin hakilisigi kɔnɔna na u ka se k'u ka baaraw kɛ hakilisigi kɔnɔna na ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ani ka fɛɛrɛ kɛ walasa administration min ye fanga lamɔw ye olu ka se ka segin cogo min ko donc n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la ko min ye Mamadu Damango ye ale ye jalasago dugutigi ale y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko kabini nin ko in kɔni kɛra min ye jalasago attaqueli min kɛra min ye ka taa juin kalo tile 18 ka na a tile 19 su min ye san 2022 ko kabini o kɛra ko fo ka na se ko min ye nin finitigilakaw ye GTA 2 min nana kɛlɛtigi ko an bɛ se k'a fɔ ko maa kun tɛ dugu kɔnɔ nka nin waati in na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko dugu kɔni bɛ ka fa dɔɔni dɔɔni wa ko a bɛ ka kɛ sababu ye ka hakilisigi kɛ ko wa k'a ye welewelekan fana di ka folikan di min ye jamana ɲɛmɔgɔ ma o ye nin hakilina min ta walasa nin ko in ka se ka sigi sen kan wa o bɛ wele fana kan di jamana ɲɛmɔgɔw ma olu ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa min ye o ka telefɔni réseau ye o ka se ka sabati cogo min n'i ye Kajatu Wologɛm ale fana ye jalasago sigibaga ye ale fana y'a jira k'a fɔ ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ko n'i y'a jateminɛ ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni faamaw olu ka sigini ye ka na nin dugu in na ko vraiment ko k'a jira k'a fɔ ko olu bi kɔnɔ o lakanen don su ani tile wa o b'a bisigi k'a fɔ ko nin waati in na a ko bɛna to sen na wa olu yɛrɛ bɛ hakilisigi la nin waati in na donc ko min ye commandant du GTA 2 kɛlɛtigi ye commandant Sama Mɔnzɔnba Keyita
ale min ye GTA kɛlɛtigiden ye ko ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu ka nali ni dugu nin kɔnɔ o bɛna kɛ sababu ye walasa autorités de l'État nana min ye autorité ye ni zone kɔnɔna na olu ka se ka sigi cogo min wa o bɛ n'Ala sɔnna u bɛn'u ka baara bɛɛ kɛ walasa nin ko ninnu min ye jamanadenw ye olu ka se ka taga segin surtout ka kɛɲɛ ni nin waati nin ye ka kɛɲɛ ni samiya ye ko o bɛna fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa jamanadenw olu ka se ka lakana wa ko n'i ye jateminɛ kɛ jamana ɲɛmaaw olu kɔni ye moyen bɛɛ bila u ka disposition na walasa baara in bɛ se ka kɛ cogo min walasa jamanadenw ani ɲɛmaaw yɛrɛ kan ka hakilina ye min ye jamanadenw lakanani olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko GTA kɛlɛtigi descendant min bɛ yen ko ka yira k'a fɔ ko commandant Mɔzɔnba Keyita ko ale ye pilote ye ale de bɛna GTA kɛlɛ 2 piloter donc depuis le 7 juin o kɔrɔ ye ko juillet kalo tile 7 ko ale de kɛn bɛ ka min o poste ta ka kɛɲɛ ka min ye lieutenant colonel Mohamed D Sidibe ale kɛn bɛ ko o nɔyɔrɔbila kɛ nin zone na donc ko ka yira k'a fɔ parce que ale kɔni ye o ye source min sɛbɛn o ye forces armées et de sécurité ye nin waati in na canal déchaîné la n'an bɔra o kɔnɔ an bɛ na hali bi canal déchaîné na canal déchaîné y'a yira k'a fɔ ko vraiment ko hali bi ko min ye a ka hakili ye ko o bɛ min ye an ka cɛmancɛ fanga min ye transition maaw ye ko olu kɔrɔ ka kɛɲɛ ni banbaci wale minnu bɛ ka yɛlɛ nin waati in na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko action terroriste o kɔrɔ ye ko banbaciw ka wulikajɔw bɛ ka bonya surtout Mali kɔnɔ nin waati in na donc n'i ye jateminɛ kɛ ko ka kɛɲɛ ni banbaci wale minnu bɛ ka kɛ en coordination surtout ka yira k'a fɔ ko o dɔ bɛ ka fara o kan ka kɛɲɛ ni o yɛrɛ ka bolo ɲɔgɔn ni o bɛ ka fɛnw kɛ cogo min ko ka kɛɲɛ ni o ye ko Russie ye o fɔ ko n'i ye jateminɛ ministère des affaires étrangères ko a ye o de fɔ ko donc ko olu hakili kɔni ma sigi kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni nin ko minnu bɛ ka kɛ donc ko n'i y'a jateminɛ ko o kuma fɔra ka bɛn ni tɛnɛndon utu kalo tile 15 ministère des affaires étrangères Russie fɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko jateminɛkɛlaw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ bɛ k'a lajɛ nin waati in na nin activité min ye banbaci walew ka wulikajɔ Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni min ye Faransi ka cɛdenw olu ka tagali ye ani minnu yɛrɛ tun bɛ force européenne kɔnɔ tɛ nanzaraw ka force ye min bɛ fɔ Takuba ko ka kɛɲɛ ni olu ka tagali ye ko min kɔni bɛ yen ka yira k'a fɔ nin coordination minnu bɛ ka kɛ ani nin activité minnu bɛ ka kɛ nin waati in na ka kɛɲɛ kɔrɔnfɛnyaw fɛ donc ko olu kɔni hakili sigilen tɛ kosɛbɛ ko nka ko n'i ye jateminɛ ko Russie ko ale kɔni hakili kɔni bɛ min na ka fɔ terroristes Mali kɔnɔ ko Russie y'a yira k'a fɔ nin waati in na ale kɔni bɛ a ka soutien min ye a ka dɛmɛ k'o lase min ye an ka autorité de transition fɛ ko attaque minnu bɛ ka bibi na ka forces armées ani civils ani min ye policiers a bɛ se k'a fɔ finitigilakaw ko a ɲɛsin olu ma vraiment olu ka hakili wɔsiwɔsilen don nin waati in na Moscou ko mais n'i ye attaque organisée ninnu ko n'i y'a jateminɛ ko a daminɛna utu kalo min ye zone des 3 frontières entre le Mali, le Niger et le Burkina Faso o kɔrɔ ye ten ko frontière 3 ni ɲɔgɔn cɛ Mali, Niger ani Burkina Faso ko n'i ye jateminɛ o kɛra sababu ye ka se ka maa 42 ɲɔgɔnna min ye finitigilaka k'olu bɔnɛ u ni na ko maa 22 wɛrɛ k'olu kɔni banana ko donc ko Mali ye min ye deuil national k'o décréter tile 3 o kɔrɔ ye ko ka drapeau ko jigin tile 3 kɔnɔna na ko donc ko olu kɔni b'a miiri k'a fɔ ko o bɛ o ka dusumakasa yira walasa ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Mali ɲɛmaaw ma ko donc ko n'i ye jateminɛ ko ani force militaire ko ani minnu yɛrɛ bɛ yen minnu somɔgɔw banna ko force Barkhane Takuba k'olu kɔni bɔra Mali la ko donc ko Faransi a n'a partenaire européen ani Canada olu kɔni y'a yira k'a fɔ février tile 17 ko olu ka boloɲɔgɔnma olu kɔni bɛna ban ka kɛɲɛ ni banbaci kɛlɛli ye Mali kɔnɔ ko donc fond de déclaration donc n'i ye jateminɛ franco-malien ani expulsion ni ambassade fana min ye Faransi ambassade ye ko expli ka bɔ Mali kɔnɔ ko donc n'i ye jateminɛ kɛ ko nin retrait ninnu bɛɛ kɛra kalo 4 ka na kalo 6 kɔnɔ
ko comme o kunya Emmanuel Macron y'a fɔ ko n'i ye jateminɛ utu kalo tile 14 ko manifestation dɔ fana kɛra Gawo kɔnɔna na min ye an ka kɔnɔnafɛn na ka ɲini k'a fɔ min ye Barikani ka départ k'o ka kɛ badabada ye ko donc manifestation fana olu fana ye jateminɛ kɛ ka min ye Faransi cɛdenw k'olu jalaki kosɛbɛ ko olu de bɛ yen ni banbaaci ninnu bolokɔrɔ walasa ka se ka u dɛmɛ walasa u ka se ka dankari kɛ nin région ninnu kɔnɔna na surtout an bɛ se k'a fɔ frontière 3 ninnu kɔnɔna na ko donc k'o tun ye tile 3 o de di ko donc pour que min ye français olu ka taa donc k'olu talen filɛ nin ye maintenant min ye encore ko kunun min ye août kalo tile 17 donc nin ye source 15 news donc o de fana bɔra ka nin fɔ nin waati na donc ka yira dɔrɔn k'a fɔ Russie fana walala k'i jɔ nin waati na ka kɛɲɛ ni banbaaci wale minnu bɛ ka wuli ka kɛ walasa ka se ka Mali jukɔrɔma tɛntɛn a ko la donc nin ye canal déchaîné ka fasiri ye sɔgɔmada in na o de ka n'aw ye n'an bɔra o la an bɛ don soir de Bamako kɔnɔ soir de Bamako fana bɛ mun fɔ bi sɔgɔmada in na soir de Bamako fana bɛ sigi ko min ye Macky Sall ale kɔni ka nali ye Bamako yan ko n'i ye jateminɛ kɛ ko an ka sherifuba an ka karamɔgɔba min ye Buyi ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ale kɔni ka wuli ka jɔ ko o bonyana a la kosɛbɛ ko sabula n'i y'a jateminɛ kɛ ale kɔni ma dondu ta a ma balan ta nka discrètement o kɔrɔ dogodogo kɔnɔ a ka ko bonyana a kɔnɔ kosɛbɛ o don nin ye Elhaji Mamadu Gaba o ka fasiri ye ko tiɲɛ de don ko hali n'a y'a sɔrɔ ko Macky Sall ale kɔni ye chef d'état ye o ye kuma ye ko jamanatigi min sigira a ka jamana kɔnɔ ni kalata ye ko nka a y'a yira k'a fɔ Mali ni Sénégal ko o bɛɛ jamana kelen ye ko walasa ka se k'o yira ko bɛɛ y'a ye nin waati in na ko ale kɔni kun nana Mali kɔnɔ donc ko o kɔnɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye sherifukɛ ye Buye ko ale ka wulikajɔ bonyana kosɛbɛ walasa ni jamana fila ninnu olu ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ fasiriba yɛrɛ b'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ ko Macky Sall ka nali ko o kɔni n'i ye jateminɛ kɛ jamanadenw kɛrɛfɛ caman y'i ɲininka a bɛna mun ɲini sabula ka kɛɲɛ ni embargo min kun binna Mali kan nin waati na kalo 6 jamanadenw olu kɔni i fara ɲɔgɔn kan ka u ka sentiri ka dɔ siri cɛsiri kɛ walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogo min ko ka kɛɲɛ ni o ye jamanaden caman tun bɛ k'i ɲininka ko Macky Sall ko o bɛna mun ɲini Mali la yan ko o de tun bɛ fɔ yan ni kɛrɛfɛlaw la ko mais n'i ye jateminɛ kɛ Macky Sall fana ka to nin bɛɛ la a fana tun bɛ ka min ye a ka a yɛrɛ fana makarani surtout ka kɛɲɛ ni Mali ye sabula n'i ye jateminɛ kɛ embargo min wulila kɔsa in na ko Macky Sall ale ka wulikajɔ o bonyana kosɛbɛ a ko la walasa embargo ninnu ka se ka wuli ko nka n'i ye jateminɛ kɛ Macky Sall ale ka nali la ko a k'i profiter ka se ka ni voyage ni ka kɛ min ye an b'a fɔ une pierre à deux coups sabula ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min bɛ ani Côte d'Ivoire cɛ kɔrɔ ye ko Côte d'Ivoire ka cɛ 49 min minɛnen don ka se ka fɛɛrɛ kɛ k'a da don o la walasa jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ issue heureuse o bɛ se k'a sɔrɔ ko donc n'i ye jateminɛ kɛ ko ni jamana fila ninnu surtout Macky Sall yɛrɛ ko n'i y'a jateminɛ kɛ ale yɛrɛ ye maa min ye maa min jɔlen don wa a yɛrɛ ka wulikajɔ ani a ka dynamisme Mali ni Sénégal ka relation cɛ o bɛ se ka o to cogo min ko donc ko n'i ye jateminɛ ko mɔgɔ min de don mɔgɔ min ka kanu ka bon kosɛbɛ ka se Mali yɔrɔ ko depuis i bɛ ka fanga binnen kɔ ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ka kɛɲɛ ni o ko caman ye ani a yɛrɛ ka kanu ka ɲɛsin Mali ma ko o de kosɔn a ye wulikajɔ kɛ walasa hali bi jamana fila ninnu o position bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min hali bi donc ko Mali kɔni n'i y'a jateminɛ o fana n'i ye jateminɛ o fana ye mɔgɔ min ye ko a ye o de kama a ye wulikajɔ kɛ nin waati in na walasa ka se ka na teriya sira ani badenya sira walasa ni jamana fila ninnu bɛ se ka baara kɛ cogo min ko nka a bɛɛ la ko an bɛ se ka min fɔ ko nin bagama bɛɛ a jija ani a foli a kan ka di mɔgɔ min ma o de ye Ɲoro Serifukɛ min ye Amalisiw olu ka ɲɛmaa ye ko min ye kunnafoni dɔw kɔni bɔra mɔgɔw la minnu yɛrɛ ye source de foi ye olu y'a yira k'a fɔ nin visite officielle min kɛra président Macky Sall fɛ Mali kɔnɔ
kalo tile 15 san 2022 ko o ye jija min kɛmaɲɔgɔnya ye min bɔra ɲoro sirikukɛ ale ye a kɛ ka sɔrɔ dundu tɛ bala tɛ min ye an bɛ se k'a fɔ o kɔnɔna de la an bɛ se k'a fɔ ni jaabi min sɔrɔla min ye Macky Sall o ka nali ye Mali kɔnɔ yan donc ko n'i ye jate minɛ ko nin bɛɛ kɛra waati min président Assimi Goïta ale kɔni tun taara ɲoro juillet kalo tɛmɛnen donc ko a ye entretien téléphonique donc sirikukɛ kɛra sababu ye ka ani Macky Sall k'olu bila kuma ɲɔgɔnya la donc o de kɛra sababu ye nin waati in na an bɛ se k'a fɔ Mali ani Sénégal ko relation ninnu ko olu kɔni redynamisera nin waati in na ni tun ye fasiri ye min bɔra an bɛ se k'a fɔ El Hadji Mamadou Garba ale ka la soir de Bamako kɔnɔ o soir de Bamako kelen Laya Jara ale bɛ min fɔ ko tiɲɛ wa nkalon ko tiɲɛ ou bien nkalon ko nka kunnafoni kɔni bɔra k'a bin min ye an bɛ se k'a fɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la ko mais ko n'i ye jateminɛ kɛ ko an ka jamana ɲɛmaaw fana olu ma bɔ ko kunnafoni ko nkalontigiya ko hali n'a y'a sɔrɔ ko opération kɔni min opération ba dɔw kɛra ko o opération kɔnɔna na ko an bɛ se k'a fɔ opération kɛra tari sabula an bɛ se k'a fɔ min ye jaabi ɲuman ko o sɔrɔla ko ka kɛɲɛ ni source indiquéw ye olu y'a yira k'a fɔ kunun min ye position terroriste ye min ye banbatiw olu ka dagayɔrɔ dɔn ko o kɔfɔra min ye sud-est de la ville min ye dugu wuruɲadɔnfan o kɔni ale kɔni an bɛ se k'a fɔ o tagakolon cira o fileko cira opération dɔ kɔnɔ min kɛra sababu ye nin waati in na ka baganw olu ka se ka récupérer an ka finitigilakaw fɛ ko ka yira fana k'a fɔ ko min ye élément de coalition min ye MSA ani MSA Gacha olu ni fanga n'a ka finitigilakaw olu de u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ni banbaci wale min tun na wuli sabula banbaci walew tun na wuli ka fara ɲɔgɔn kan ka banbaci wale dɔw kɛ walasa ka Minaka dugu ka se ka o minɛ cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ ko nin situation min bɛ kɛ bi o b'a yira k'a fɔ ko nin banbaci wale ninnu kɔni wulilen don bi diinɛ ani ŋaniya la walasa u ka se ka terrain ka se k'o minɛ ka kɛɲɛ ni barika ni olu kɔni ka tagali ko n'i ye jateminɛ ko contingent laban minnu bɔra olu kɔni ye min ye Niger ni Mali frontière olu kɔni ye o sago kabini tɛnɛndon utukalo tile 15 san 2022 ko n'i ye jateminɛ fana kɛ a cogoya la ko min ye terrain kan min ye Minaka ko a ko kun yira k'a fɔ a yɔrɔ ko o kɔni ko o tun bɛ zone rouge la alerte rouge la o kɔrɔ ye ko jatigɛ walew tun ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka se ka mɔgɔw lasiran k'a fɔ o bɛna na banbaci wale kɛ walasa ka se ka a yɔrɔ k'o minɛ ko donc ka sinɛni o la min ye source indiquée ye ko o y'o fɔ ko donc ko min ye Minaka yɛrɛ ka ko ye ko n'i y'a arrangé ko région in kɔni ko ka kɛɲɛ ni bilan d'actualité ye ko attaque dɔ kɛra min ye dugu dɔ ye an b'a fɔ Asalaye o kɛra utukalo tile 12 tɛmɛnen min ye Minaka mara kɔnɔna na ko donc ko o kɛra ka kɛɲɛ ni mɔgɔw ye minnu kɔni sigilen bɛ Daesh la donc olu kɔni ye ni attaque min kɛra a kɛra sababu ye maa 20 ani kɔ ɲɔgɔnna civil olu kɔni bɔnɛna o nin na ko min ye MSA ɲɛmɔgɔ dɔ ye o ye o kuma fɔ ko sabula ko su dɔ kɔni yera kɔfɛ min ye dugu nord yanfan ani a sud yanfan ye donc ko o kɛra waati dɔ la a ma mɛn c'est à dire attaque yɛrɛ kɔfɛ donc ni tun ye Laya Jara ye ale ka fasiri ye ka bɔ min ye le soir de Bamako kɔnɔ ok donc ni tun ye fasiri ye an ye fasiri minnu sɔrɔ bi walasa ka se k'a di aw ma donc ni Ala sɔnna ni Ala ma ka juru yira n na don nataw la sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni fasiri kɛnɛ kan walasa ka se ka fasiri wɛrɛw k'o kalan aw ye donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo minnu tun bɛ régie la min ye Augustin ye Vincent Lamine Kulubali fo ka taa fulakɛ min ye Sangare ye an bɛ ninnu bɛɛ fo nin waati in na k'a fɔ Ala k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛ